b'a fɔ aw ma ko aw dan sogo aw ni ko donso den n'a ba balantala furakari la kɛrɛnkɛrɛnna aw ka foli ni tanuni bɛ bɔ Badenya TV sanfɛ k'an sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ o de ye Badenya Media TikTok YouTube Gallery a b'an sɔrɔ nin bɛɛ sanfɛ mais ka se k'an ka jaw lajɛ aw ka télévision sanfɛ aw sigilen aw sagona donso ayiwa ka se k'ale ka ko kunko n'a ɲɛɲɛ ka faamuyali caman sɔrɔ o la ayi a ye yɛlɛ Badenya TV sanfɛ dɔrɔn aw bɛna o sɔrɔ mais an ka réseau sanfɛ a y'a sɛbɛn dɔrɔn Badenya Media dɔgɔkun kɔnɔ an ye baara nafama jumɛn de kɛ aw bɛna faamuyaliba sɔrɔ o la an ka donsow ka kɛnɛ kɛnɛ kura tɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ se an ka donsoba dɔ ma min y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'a ye janjow caman kɛ ni manasa dara la janjo dara la a ma da la ko wariba kun a y'a dɔn ko de kɛ n'a dara la bi ayiwa o tigilamɔgɔba dɔ bɛ ne bolo aw ni ne y'a tɔgɔ fɔ sisan sigiyɔrɔ bɛ kɛ jɔyɔrɔ ye an ka mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yen olu bɛna kɔntan an ka denmisɛnnin caman fana bɛ yen a ka da la olu ye sira bila u bɛna sira ta aw ni ne ayiwa an ka se ka nin ja ɲuman in lajɛ o sababuya bɔra Amidu Jakite la n bɛna an ka ɲɛmaayaso fo donsow ka d'a yɛrɛ ye donso an b'a fɔ a ma k'a dan sɔgɔ ni ko vie dan sɔgɔ i ni ko i ni ko Karamɔgɔyida kɔri baasi t'i la baasi tɛ n na alihamudulilayi n b'Ala barika da nse ok vie an ser'i ma bi an ma s'i ma jugumana mɔgɔ caman bɛ donsoya la an bɛ se k'a fɔ olu t'i bɔ parce que i bɔra la alihamudulilayi i tilala k'a k'a ye a ka d'an ye i ka foli kɛ i faw la ani kɔrɔw ani dɔgɔninw na an bɛ sɔrɔ ka don an ka jɛmukan mandi kɔnɔ inshallah Ayida namu n bɛ Mali donso den n'a ba fo bɛɛ tulo b'i la ka Soma den n'a ba fo bɛɛ tulo b'i la ka Muru den n'a ba fo bɛɛ tulo b'i la ka Wolima den n'a ba fo bɛɛ tulo b'i la ka dugutigi bɛɛ tulo jamanatigi bɛɛ tulo b'i la ka radio ɲɛmɔgɔ bɛɛ tulo b'i n la ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen a y'a mɛn ok ni ma fili ma ɲinɛ aw bɔra k'ale ka foli mɛn mais vie hali n'a sɔrɔ an b'i baba dɔn an bɛɛ lajɛrɛlen fa a ka di nin wagati la fa yan fa ba yan fa i k'a fɔ an filɛbagaw ɲɛna parce que bɛɛ lajɛrɛlen de bɛ sigi lundi o lundi 14h dɔw b'u abonné an na dɔw b'u sɔgɔ an ka chaîne na ka se k'aw ka émission nafalama in lajɛ Karamɔgɔ Ayida a diyara n ye ka bɛn ma a ye kalanden don ne fa tɔgɔ Seyidu Jakite di Waraba Caco Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛ la diɲɛ bɛɛ b'a dɔn a jɔrɔmaya kɛ k'o s'a dan na k'o bila ka donsoya kɛ k'o s'a dan na k'o bila ka somaya kɛ k'o s'a dan na k'o bila ne ba tɔgɔ ko Jɛnɛba Tarawele o de sago alhamdulilayi n b'a dɔn aw bɛ ka faamuyali sɔrɔ aw balimamuso Ayida Jɛma ale ka donsow ka kɛnɛ bi an fa n'o de ye Waraba Caco Seyidu Jakite ale denkɛ vie o de b'an bolo aw ka da la wara sara mɛ a ma ban a den balolen bɛ an bolo vie i bɔra la i kɛra ye sisan caman de ko an ma n'u y'an ka émission lajɛ u b'a fɔ ko n'an sera aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya e yɛrɛ vie mɔgɔ dama min ye weleli kɛ ko mun na ko vie ma ta o de ka ca min ma weleli kɛ vie ko aw baba tuma ani aw tuma ko bi ko différence ba de bɛ donsoyaw ni ɲɔgɔn cɛ mun nana n'o ye Karamɔgɔ Ayida nin kɔrɔfɔ diyara n ye kunun donsoya ani bi donsoya kelen tɛ a k'i jɛ i b'a fɔ jɛgɛ jalan ni baji i b'a fɔ kɔgɔji ni baji a ka jan kojugu fɔlɔ donsoya sogo tun bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ hali faya kɔnɔ yan sogo tun bɛ yen kitankɔrɔ yan sogo tun bɛ yen hali n'i ye waduru bɔ i bɛ sagona sogo faga i bɛ taa bibi na se mais bi donsoya n'i bolo t'i kɔ sɔrɔ wari t'i kun hali lɛ i tɛ se k'a faga a fɔ mun na sogo jana kilo 300 nin kɔ kilo 400 nin kɔ ne ka bɔli o bɔli ni ne ka kalanden sigilen morikɛ ne ka bɔli o bɔli 80.000 i bɔli ka taa sogo ɲini na n bɔli ka taa kungo kɔnɔ 80.000 ayiwa aw tulo bɛ nin na dɛ n da sɔngɔ t'o la denmisɛnninw ka fura sɔngɔ t'o la walita wari t'o la o de sago ala sago sago tigi ye ala ye mais vie karamɔgɔ vie ni e bɛ taa e yɛrɛ de b'i jɔ n'i ka dépense in bɛɛ ou bien mɔgɔ de b'i dɛmɛ Ayida ne fa mɛ sogo feere depuis Ala y'a wolo depuis ne donsoya daminɛ
ne ma sogo feere maa si tɛ ne dɛmɛ i yɛrɛ n kelen parce que n jarabi don n jarabira la kɛra n dakan ye adamaden n'i dakan kɛra fɛn min ye n'i y'o dulon mɔgɔ wɛrɛ la i tɛ tɔgɔ sɔrɔ o la ne ni n ka kalandenw de bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ne ni malo kilo 100 kilo de bɛ taa 100 kilo bɔrɔ ne n'o de bɛ taa an bɛ taa jigin minnu kan olu b'a dun an b'a dun sago tigiyala n b'a dɔn bi mɔgɔ caman kɔntannen don ni an ka vie jate karamɔgɔ vie a bɔra la ka tila ka k'a ye dɔw y'a ɲininka ko tuma na vie tɛ mali kɔnɔ de ya dɔw y'a ɲininka ko yalima ko vie ye donsoya dabila de ya an ko ma ni ala sɔnna ma aw y'u yɛrɛ ni vie aw bɛna lamɛn vie da min tɛ ayida jɛma yɛrɛ ye min da ye min tigila ye aw bɔra sisan ka nin lamɛn mais vie est ce que hali bi n'a ka biya vie bɛ don kungo kɔnɔ sogo nɔfɛ parce que a gɛlɛyara 400 000 o tɛ dɔrɔmɛ 80 ye dɛ ayida ni ngolofɔla ne degun bi ngolofɔla ka sɛnɛ ni kuma bi a jira ala ye o a ma diya ala ye o a jira mɔgɔ ye o a ma diya mɔgɔ ye o sini ne vie bɛ sogo faga sini bɛ sogo faga a fɔ mun na sɔgɔ i ni ko mun ye donsoya nege bɔ n na donsoya tiɲɛna kunu donsoba kun tilennen don ɲangoya kun tɛ yen a sira kun tɛ yen ɲɔgɔn kɔniya kun tɛ yen n'a fɔra ko mun ye donsokuntigi o kun ye donsokuntigi yɛrɛ ye o bɛ bonya o b'o bonya mais bi wari de bɛ donsokuntigiw sigi mali kɔnɔ bon donsoya tiɲɛna bi an tɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ni e ayida ye tɔgɔ sɔrɔ o bɛ digile jɛnɛba vie la bɛɛ n'i dakan don o ye tiɲɛ i ye yɛrɛ ɲuman na ne ye jɛnɛba vie waraka vie ne y'a min sin fɛ k'a sɔrɔ bɔn si fɛ kosɛbɛ n m'a kalan mɔgɔ ka so n bɛ taa ɲɛɲini ni n bɛ se ka fɔ mɔgɔ min kalan donsoya yɛrɛ kɔnɔ k'an tɛbɛtɛ o sara yɔrɔ sigi hali ne fa bɛ ne kan wɔyɔrɔ a fana tɛmɛna an ka nin émission kelen fɛ an ka foli bɛ s'a yɛrɛ ma i y'a faamuya n'a fɔra ko sogo faga n bɛ taa gɔnifɔ kɛnɛ si kan ko ni ye kunkolo biri ko k'a bɔ ubiyɛn ka kunkolo biri ka don i y'a faamuya ne ye sogo min faga bilahi ne filan tɛ mun y'a faga a tɛ yen tɔgɔtigi sogo n kan tɛ n gɛlɛn ni susaniw ma dɛ ani tuba birintuba ninnu dɛ ne ye mali faga vie ye mali faga a ka ca an tun bɛ tila ka s'i ka mali faga ma n bɛna parce que dɔw y'o ɲininkali k'a dɔ kunkolo filɛ an bɛ tila ka n ka kamera bɛ tila k'a ta sisan ne ye dajɛ faga ne ye tankɔn faga ne ye sɛnsɛn faga ne ye sigi faga ne ye lɛ faga ne ye nkɔn faga ni tɔgɔtigi sogo don marasa nin tɛna ne b'a dɔn fo k'a ɲɛ n b'a dɔn ɲɛfɛ ka don kɔfɛ o de sɔrɔ ala sako tigi ye ala ye ni ma fili ma ɲinɛ aw bɔra ka vie ale ka an ye question min k'a kun a y'a jaabi a jaabi cogo ɲuman na ka tila tuguni ale bɛna na ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ donsow ye k'a fɔ donso ye fana ko aw balimamuso ayida jɛma n bolo bɛ duguma vie a fɔra k'e ka mali faga ko fɔ an k'i ɲininka de ko parce que ko n ye donso ye bɛɛ ti mali faga n ye donso ye bɛɛ ti dakɛ faga ko n ye donso ye bɛɛ ti sigi faga vie ke e ye nin kelen kelen bɛɛ kɛ k'i baba ye tile kelen su kelen kɛ janjo la ba ni ɲɔgɔn cɛ dugu ni dugu nin dugu in ko k'a bɛ kɛ nin dugu in ko k'a tɛ kɛ mais i baba ta ko tɛ dɛ vie ke e yɛrɛ ta don k'a ka da ɲini a nana ko fo k'i ɲininka o de la i kanubagaw de ko tɛ ne tɛ dɛ i kanubagaw ayida nin diyara ne ye o seere dɔ nana sisan n'o ye bɛni jabate a kɛra mɔgɔ min ɲɛna o balolen bɛ dugumakolo sanfɛ o y'an sɔrɔ émission yɛrɛ la sisan an bɛ ala fo k'a barika da voilà donc vie an bɛ fɛ parce que a bɛ sɔrɔ nin tigi ye dɔnbaga de ye o ayida Seydou Konate ka kɔnsi Mali an ka donsobaw taara k'a tan ka dɛsɛ kamina siga kan a kɛra mun na a filɛ an ka Bamakɔ donsoba bɛ taara ka taa Mali k'a bon ka dɛsɛ ne ni Bɛni Jabatew taara tile 10 ani kɔ an b'a nɔfɛ ne ni 60 de taara 60 ne ni 3 de seginna Allahu akibar donsodenw aw tulo bɛ nin na donsobaw ka Mali u y'a saraka ninnu bɛ laturu da ne bɛ k'an ta da an bɛɛ bɛ k'an ɲɛɲini Banabagu Seydou Konate kɔnsi Mali ko cɛ t'a faga ne ko ne jɛnɛba vie de b'a faga ala sɔnna ala muso m'a faga su 4 heures du matin ne ye Mali gosi a tɛ ne sen bɔ
ba camancɛ la waati bi n kɛra den ye n bɛ n jɔ kɛnɛma fɔlɔ ka Mali bolo ni Mali de bɛ kɛlɛ ji la minɛ ji ba camancɛ donso bɛ yen dɛ n'i y'an ka Bamakɔ donso caman bila k'u to kulun ka taa Mali bon u b'a fɔ ko Mali faga banna ne ka cameraman tɛ se ka taa ayi ale tɛ se ka taa ok n b'a dɔn e min ka question bɛnna nin ma ko n'a nana k'an ka vie ɲininka ko n ye donso ye bɛɛ tɛ Mali faga n b'a dɔn janjo min kɛra Mali faga don vie bɔra k'a da don a la jani marasa dara vie la vie kun kɔrɔtalen b'a dɔn parce que bi marasa bɛ da dɔ la i b'a jansa ni wari ye mais vie ko k'a bɛ marasa jansa de a baba y'a kɛ cogo min a fana bɛ k'a kɛ o kɛcogo kelen na vie an bɔra k'o mɛn sisanni na ne y'o de fɔ donsow ka émission ka di mɔgɔ min ye Badenya TV de b'o bɔ ka yira aw la nɔgɔya la ani an ka bɔlɔlɔw sanfɛ dɔrɔn a banna vie mais dakɛ ta don o kɛra cogo di an tɛ kɛnɛ karaba don k'a kɛnɛ karaba a jara sogo i bɛ sa de a mɛja sogo i bɛ sa de mais a fɔra ɲɛna ko kirisi fana bɛ sogo dɔw vie o ma mɛn ko mɔgɔ tɛ kɛ donso ni bolo duman t'i bolo wa dan sogo n'i kɛra jeli farimaba ye fo fura duman k'i bolo n'i kɛra arajo barakalanba ye f'i se kuma caman ba la kan kilasi yɛrɛ sigilen ɲɛ wagati bon n'i kɛra donsokɛ ye i bɛ sogo faga fɔlɔ so kɔnɔ ka taa tɔ bɔ a la kungo kɔnɔ de donso bɛ yen nanso bɛ yen marifatigi bɛ yen donso bɛ yen soma bɛ yen woyima bɛ yen mais ne yɛrɛ ba ye donso yɛrɛ yɛrɛ ni wasonin ba tɔgɔ de ye Jɛnɛba Kafiye Dansoko i ni kɔ ne y'o de fɔ ayiwa Badenya mun n'aw ka trophée bɛ di donso ma bi ni a digira min na n bolo bɛ n kɔ o tigi n bolo bɛ duguma vraiment ni vie ma trophée fɔlɔ sɔrɔ n b'a dɔn a tɛna kɛ filanan ye ni vie ma bila trophée fɔlɔ la n'a fɔra ko ka filanan d'a ma ne yɛrɛ Ayida ne b'a fɔ n ko an jɛna karamɔgɔ Ayida ka da mun kan i ye janjo min kɛ a kɛɲɛnabaga bɛ yan a ma sa ne ye layiri sanfɛ n fa dugu la feerela ne sira yɔrɔ min sa yɔrɔ ye n fa ye yɔrɔ ye n karamɔgɔ ye yɔrɔ ye n ka mɔgɔba ye donsoba bɛ ka di n ye dɛ mais n bɛ yɔrɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la yɔrɔ ye cɛya dusu don kɔnɔ depuis fitinin an ka foli bɛ s'a ma i y'a faamu ne ye layiri sanfɛ depuis sɔgɔma 9h an bɛ Mali nɔfɛ fo 18h ala nana Mali si ma Mali nana don ne jukɔrɔ ne bɛ yiri sanfɛ Mali bɛ ji jukɔrɔ ne y'a gosi ne ni yiri bolo nana bin Mali kunkolo kan ne bolo ne de sara wa Mali de sara wa ne m'a dɔn fɔlɔ fo n kɛlen ka n yɛrɛ kɛnɛma ne sera ka to sisan ko jate foyi tɛ ne la jeli bɛ ji k'o Mali jeli Alahu akibaru Ayida ne y'o kɛ ne jeli ma bɔ vie ma karamɔgɔ yɔrɔ ye ne wele Balajima Kɔnsi la Kɔnsi ye dimanche ye yɔrɔ ne wele alamisa ni heure ko donso banna ale bolo ko donso t'ale yɔrɔ bolo bilen ko marifa ka papier fila ale yɔrɔ bolo sogo fagalan t'a bolo ko Kɔnsi ye dimanche ye k'a fɔ k'ale bɛ malo ne ko bɔn yɔrɔ n k'i tɛ malo n ko ne fana balolen ne bɛ Mali d'i ma juma maraka Mali ma faga juma wa n ko Mali tuma juma ne bɔra su 2h du matin ka taa se Kulomajɔ dugu jɛra ni heure sɔrɔ ne ni an ye Mali faga k'a kunturu ta ka di yɔrɔ ma ka taa Kɔnsi kɛnɛ Balajima vie dan sɔgɔ i ni ko ka segin k'a fɔ k'i dan sɔgɔ k'i ni ko aw minnu tun ko k'a b'aw kɔnɔ ko vie ye donsoya dabila ni ma fili ma ɲinɛ aw bɔra nin wagati kɔnɔna na ka vie a ye koba minnu kɛ a ye Mali faga minnu kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman wagati bɛrɛ t'an bolo an bɛ wagati min i n'a fɔ bi an bɛ ka bɛɛ ta dɔɔni ta ka fara ɲɔgɔn kan an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ vie ka kɛnɛ wɛrɛ ka vie an ka wagati bolodalen sera parce que an bɛ k'a ka fɛnw ta dɔɔni n'Ala sɔnna ma an bɛna cadeau dɔ di aw ma a tɛmɛ tuguni n b'aw ka bila la mais donsoya n bɛ kuma labanw fɔ donsoya tɛ yen tuguni mais donsoya man ka b'aw ɲɛna vie donsoya banna mun na bɛnbaliya mɔgɔ fara la bon wari ye donsoya tiɲɛ i marasa bɛ k'a fɔ dɔw yɛrɛ kun i la jigila bɛ tigɛ depuis ala y'o dɔn man gɛlɛn ni ye i n'a fɔ an ka caméraman ninnu ɲɔgɔn n'a fɔra kɔni ko marasa ka fɔ olu kunna kɔni ne tɔgɔ bɛ se ka marasa dɔn ne sababu la dɛ i bolo y'a jɛ mais n'an donna kulun kɔnɔ a kana boli dɔrɔn o de ka gɛlɛn a bɛ boli bon ani ce ani baraji amina n b'aw bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye ka a filɛli jama bɛɛ fo a diyara ka Mali donso fo hali bi ka somaw fo a diyara n ye
ka aw filɛbaga bɛɛ fo ko kuma ka gɛlɛn ne ma mais n b'aw ka bila la wagati bɛɛ merci Aïda merci. Ok, ni ma fili ma ɲinɛ an ka donso min b'a la n'a bɛ marasa dɔn ni wari donni tɛ n'a b'a dun ni sogo ye donso min b'a la ayiwa aw ka da la aw tun ko k'ale ye donsoya dabila parce que k'aw famana k'a kun k'a mɛn a ma dabila a ko bi donsoya ani kunun ta vraiment différence ba b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa u cɛ ka jɔ ɲɔgɔn na Vie Jakite Seydou Jakite Jɛnɛba Jakite ale den don ka bɔ a la mangɛlɛ ka k'a ye cɛ kelen min bɔra la ka k'a ye ale de tun b'an bolo o tuma na aw dan sɔgɔ aw ni ko a k'an bɛn donso wɛrɛ ka kɛnɛ ka dɔgɔkun nata bye bye. Merci. Nin tɛ baasi ye bi an bɛ wara ka so yan n'i ko ko warabugu Seydou Jakite waraba caco kalifa mɔden ani awa mɔden korikaden ani sinɛden an b'o ka so yan nɔ bi. Alhamdulillah ne nana bɛn n'a ye interview ye fɛn min kɛra i ɲɛna o ɲɛfɔcogo man k'i kamana kuwa wara y'a tile kɛ sogo kumana kɛɲɛ mali nin kɔnɔ o ci bɛ bila donsokɛ in ma waraba caco a bɛ taa seko k'a la a y'o caman kɛ jamana in kɔnɔ yan o dɔnnen don n bɛ to k'a fɔ n ko tolonin k'i jija hali n'a ma fa bɔ yirila yɛlɛ na a kana sɔn bubagaw ka pusi ɲini wara ka so yan wara den cɛman k'a daminɛ vie la ka jigin ka na dɔgɔninw bɛɛ la f'u laban a bɛɛ bɛ nɛgɛ fili i n'a fɔ u fa tun b'a kɛ cogo min na donc an b'a fɔ k'u kɛra u fa ɲɔgɔnna ye n'u tun ma se ka kɛ o ye ne tun b'a fɔ de ko Ngorongo wolola sajɛ la dɛ mais ne tamaru nɔfɛ kungo kɔnɔ u ye min kɛ ne ɲɛna ne bɛ se k'o seereya fɛn min kɛra i ɲɛna o ɲɛfɔcogo man k'i kamana kuwa n'i ma fili ma ɲinɛ vie yɛrɛ da sera yɔrɔ dɔw ma an ye janjo caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an taara Guna o janjow kɛra ka taa feere la o janjow kɛra ka taa Baziribeji janjow kɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ kɔfɛ ka taa Ganadugu Seydou Konate ka kunsi la o janjow kɛra min kɛra yen nɔ a ma dogo Bamakɔ n'a lamini tile 10 nin kɔ Sinɛ bɛ sogo nɔfɛ n'o ye Vie Jakite parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ko Vie a tɔgɔ yɛrɛ ye Sinɛ de wara fa tɔgɔma de don a ye baara min kɛ donsoya kɔnɔna la n'i ko ne ka n da don a la an bɛ k'a daminɛ sɔgɔma yanni ka se su ma a tɛ ban fɔli la y'a ye donso du de ye bon fo ka taa min kɛ donsoya tɛ se ka ban yan o de ye Ala sago ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen sago ni donsoya banna diɲɛ don o don an b'a fɔ ko Ngorongo wolola sajɛ la parce que u fa y'a kɛ ni sogo tun ye kɛɲɛ kɛ ci bɛ bila a ma wa hali sisan o kelen don ni sogo ye kɛɲɛ kɛ ni ci nana ka n'a fɔ ko Vie Jakite i ni dɔgɔw wa sogo ye kɛɲɛ kɛ dɛ a ye taa fa ladege u bɛ taa ladege ne yɛrɛ jɔlen bɔ kan ne bɛ se k'o seereya di o de ye Ala sago lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen sago aw dan sago aw ni ko